Batosi. Ne ma dumuni kɛ. Ayi ne ma dumuni kɛ fɔlɔ. Mun ne ma dumuni kɛ? Dumuni yɛrɛ de kasa bɛ ka ci ne nun na. Tiɲɛ yɛrɛ la Modibo ye nin gɛlɛya dɛ. Nka n bɛna taga dugu kɔnɔ. Ni bɛ segin n bɛ kuma a fɛ. Ne tɛmɛ a ka yɔrɔ fɛ bɔ. Nka san'o cɛ dumuni kɛ dɛ Batosi. Dumuni kɛ walasa i ka se ka fanga sɔrɔ, i y'a mɛn wa? N bɛ taa ka na, n bɛ taa dugu kɔnɔ ka na. Ani Tisha. I hakili to i kana kɛlɛkɛ feere. O tɛ ɲɛ sira la o. E b'o tɔ to ne ma, ne yɛrɛ b'o gérer. A ye min kɛ nin ye wuluya de o. Ale de kan ka jɔ a responsabilité kɔrɔ. Ani Tisha. O n'a ta o ta. E kana kɛlɛ kɛ. Modibo ye mɔgɔ min ye. N'a bana min na, o y'a bannen ne la. O tɛ se ka diya a la sa. O tuma ale ye mun mɔgɔ sugu ye? E k'a to ne ma ba yen nɔ. Bɛɛ y'ale ni e de dɔn ɲɔgɔn fɛ o. Ale de kan ka jɔ a responsabilité kɔrɔ. O tɛ diya a la. N bɛ taa ka na. Ka se ni ɲuman. Ante Oumou. Oumou ne bɛ fo. Onimne. Nemo. Non, faut être nana di mari ya ke ya dépenser wo. Nemo wo machine ma. Oumou. A donc a fo den fa be kan ka joni a ka responsabilité ka den ka besoin kai. No de fi. Nemo wo tiga war le ga war du ga war te ne be balo. Oumou. A donc a fo ne ko mun ne jota la. Mais ne ko nana. Woni ba ise woni bi ila sabali. Allah cogo bele ka sabali ne kɔrɔ ne bolo an ye ko minnu kɛ ɲɔgɔn na kɔrɔlen olu ye passé de an bɛ président la san ale ka changer ten sa ne de b'i dala yafa ma ale ka yafa ne masa tiɲɛ yɛrɛ la ne ye ko min kɛ ne jo t'a la I ye ko min kɛ o I ma ko min kɛ o ne mago fosi tɛ nin ko ninnu na I y'a faamu cɛ I bɛ se ka bɔ ne ka sira kan tiɲɛ yɛrɛ la a ka gɛlɛn ka pare la quoi parce que ne joli le e ta joli wɛrɛ ɲini yɛrɛ la I y'a faamu Oumou a bila kunna bi do bi tɛ o ne sara ne tiɲɛ tabaga ye Oumou a fɔ tu safuru la kana daji kun ta tiɲɛ tabaga wɛrɛ ɲini yɛrɛ la ne Oumou tɛ I y'a faamu e ka tiɲɛ don e ka tiɲɛ tɛ ne bɛ se ka balo parce que ne m'an jigi da mɔgɔ si ta kan I y'a faamu mais halisa ne kɔni b'i deli wari minɛ I ka da la k'a fɔ e ni ne de ye kelen Oumou cɛ n ko ne mago t'i ka wari la I m'a faamuya Ma fille. Anne-Clé, papa. Maman, ça va? Ça va. Ma fille. Le français là, tu m'as mis là. Papa, ne ma ɲinɛ dɛ, n tɛ n tɔgɔ la nin wagati min na fɔlɔ. I ma ɲinɛ wa? I taara dɔgɔtɔrɔso la? N taara dɔgɔtɔrɔso la. U ma fura di ma wa? U ye fura di yan ne, nka u ma foyi de bɔ a la. Mais u ma se k'a préciser bana sugu kelen min b'i la. Mais mun kɛla? E tun bɛ ka ne lajɛ tan, ne ma nin faamu dɛ. Ayi, papa foyi. Foyi. U ko bana jumɛn yɛrɛ de b'e la? U ko sumaya de bɛ n na. Sumaya. Ok, problème foyi t'a la, n y'a faamuya. I reposer i y'a mɛn wa? Hein? Voilà, donso kɔni k'i reposer n bɛ na so. Après n'i nana, an yɛrɛ bɛna lajɛ ɲɔgɔn fɛ.
Alexis. Ouais, Dîner. A position. Non, zéro. Cɛ jɔlen bɛ a plan ninnu min ka cɛ. Plan foyi tɛ yen ko. Cɛ kelen k'i jɔ carré kɔnɔ tan ka cɛw ka di. Ouais. Cɛ basi la kɔni. Non basi foyi tɛ na. Yɛrɛ kuma yɛrɛ. Wallahi tile Cɛ depuis donjan tɛmɛna o bɛ ne ni ɲɔgɔn cɛ. Han. Wallahi. Cɛ yɛrɛ i tunna an ka cɛ. Wallahi n ka cɛ a bɛ cogo di. Ouais. Mais mun de b'i la i jɔlen bɛ carré kɔnɔ i kelen. Cɛ Dîner cɛ b'a kalama problème yɛrɛ bɛ ne da la wallahi billahi. O mun problème ye n ka cɛ. Cɛ halisa n bɛ n ka denko enquête de la. Halisa i ma ɲɛ sɔrɔ a la. Non wallahi ma ɲɛ bɛrɛ sɔrɔ a la ma parce que o don na yɛrɛ ni den ba yɛrɛ ɲɔgɔn ye. N y'a ɲininka n ka denko la a ye petini dɔ yira n na k'o de ye n den quoi. N t'a dɔn homo i m'a ye k'o de ye n den quoi. Bon tiɲɛ yɛrɛ la ne yɛrɛ kun sigilen tɛ ko ne den bɛ se ka k'ale diɲɛ farala hara kan quoi. Bon a yɛrɛ fɛnɛ a b'a fɛnɛ kunna fa tɛ se ka kɛ n'a ye quoi. Mais o kɛlen don k'o yira n na sisan k'o de ye n den bon n yɛrɛ tiɲɛ na n bɛ ka n jilaja cogo na sugu bɛɛ la pour que an bɛ se ka ɲɔgɔn faamu. A tɛ ka sɔn k'a yira ne yɛrɛ la ko non ko ale bangebaga bɛ se ka kɛ ne ye quoi wallahi cɛ o de bɛ ka n gêner minɛ. Cɛ n ka cɛ ne bɛna fɛn dɔ f'i ye cɛ o m'o denmisɛnnin de kana nin ko girin n'i ye nin ko girin dɔrɔn i b'a bɛɛ cɛ i b'a lasɔmiya denmisɛnnin de don i b'a n'a hakili fara ɲɔgɔn kan est ce que i bɛ k'a faamu mais e m'a fɔ e yɛrɛ dalen t'a la k'e den de don lamɛri m'a f'i ɲɛna ka ban. Ba in kɔni tɛ nkalon tigɛ. Mais ni lamɛri y'a f'i ɲɛna denmisɛnnin don nin ko in kana nin bɔ i kun na nin ye nin ko bannen de tant que i y'a fɔ ne jinɛ ɲɛna ka ban nin ye nin bannen de ye quoi est ce que i y'a faamu sinon hali o donna an kɔrɔ n ka cɛ a taara ne ka yɔrɔ la an y'a sigi ka kuma kɛ ko Zanexi n'o ko Zanexi minɛ ko non ko ne ni minnu tun bɛ kuma la o don na ko mais k'ale yɛrɛ m'a k'a yɛrɛ ye quoi ko non k'ale fa tɛ se ka kɛ ne y'ale faamuya denmisɛnnin ye yɔrɔ la quoi est ce que i y'a faamu non n ka cɛ an bɛ hakilina baara de kɛ ka nin kɛ quoi mais ni nin ko nin dusu ta cɛ i bolo b'a bɛɛ jɛra n ka cɛ. A tiɲɛ yɛrɛ la se yɛrɛ tɛ ne ye ne filɛ o degun de kɔnɔ tan wallahi k'a kɛ komi n bɛ k'a kɛ ni diyagoya la ko yan cɛ denmisɛnninw ka siniɲɛsigi. Pai. Morogo e ma dɔn k'e tɛ miiri sa. E bɛ kɔnɔ da batosi la ka tila tugun k'i ban k'e ta t'o den. Morogo kɛ silamɛ sa. Wallahi kɛ hɔrɔn ye. Hɔrɔnden tɛ sɔn nin ma. Hɔrɔnden t'a tu k'a nɔ. E bɛ tila k'i jɔ tugun k'e ta tɛ batosi den. Est ce que e kan k'o kɛ a Morogo? Tiens, de quoi tu te mêles? E ka nan figiya kun, e de batosi ya? N ka fɛn ba. Ne den de ye batosi ye. Ka su bɔ ka dugu jɛ. N'i mɔden don kuma na, n'i jɔlen sɔrɔ yan, i tɛ bɔ n ka taa n ka ci la. Ne tɛ bɔ yen, n nana f'i ɲɛna de. Ka su bɔ ka dugu jɛ, e de ta ye den ye. I kulo bɛ n ka kuma la. Wa i k'i jɔ a responsabilité kɔrɔ. Ouais, responsabilité. Awɔ. Batosi ka taa a bɛ taa ka taa ka ɲɛmɔgɔdenya kɔnɔw ta kɛnɛ ma ka na ko ne de ta y'o den. E bɛ ka ne kɛ bâtard de ye han? Bravo à toi. E bolo ko ne bɛ yan nɔ o ko sugu ne kama aw bɛ taa kɔnɔw ta ka na cogo min y'aw ja ko ne ka tila k'o n jɔ o den fa ya kɔrɔ ou bien e bolo ne tɛ cɛ n tɛ manamana ko la dɛ kana ayi non kana kala don tolilen na. Ah fitiri walima in sa. Bɔ n ka taa n ka ci la. Bi de e y'a dɔn ko a taara ka ɲɛmɔgɔdenya kɔnɔ ta. Bi de e y'a dɔn ko Batosi ni mɔgɔ wɛrɛw bɛ ɲɔgɔn fɛ a Morogo. Batosi bɛ taa ne kelen de kɔrɔ a bɛ taa kelen de kɔrɔ. E y'o dɔn bi de a. Cɛ. I y'o dɔn bi de a bi ni Batosi bila ɲɔgɔn kɔ dɛ. Ne bɛ ni ne ye ɲɔgɔn dɔn respect de bɛ ne cɛ donc si tu veux garder cet respect kana na f'i bɛna ne manquer quoi est ce que i bɛ ka n faamu. Respect n'i y'a dɔn respect bɛ ne ni ɲɔgɔn cɛ kɛ ne nana kuma min fɛ e kun tɛ ne dɔgɔya Morogo. N mago t'a la n mago t'a la e bɛna kuma fɔ ne mun na e bɛ Batosi ya cɛ taa bɔ sani tigɛ n'i ye taa bɔ sani tigɛ ka s'i ma e jɔ. filɛ n bugɔ tɔgɔ min ka di ye o kɛ n na n filɛ kɔrɔ min ka di ye o kɛ e ko kɛ n na n nana tiɲɛ de f'i ɲɛna. Mɔgɔ fila de bɛ kuma i jɔ wa i k'i jilaja k'i jɔ a responsabilité kɔrɔ dɛ sinon an bɛ taa n'i ye fanga la mɔgɔ lankolon in ne bɛ. Ma n'a fɔra ko ne filɛ ni âge min na tan ko den tɛ ne bolo e yɛrɛ ka jateminɛ a ma nɔgɔn. Non cɛ a tɛ fɔ n ka cɛ mais n'i peresera i b'a bɛɛ tiɲɛ quoi parce que la nafa min don va b'an bolo trop ne b'a dɔn yɛrɛ de quoi non homo filɛ van yɛrɛ de b'a bolo quoi est ce que i y'a faamu mais yanni ka to i ka don a kan i b'a nɛgɛ de quoi mais n'i ye fɛnɛ donna a kan ni van ye a tɛ se ka ɲɔgɔn ye quoi cɛ a jamanen don trop van b'a bolo mais i b'a ni a hakili fara ɲɔgɔn kan k'a k'i ta diyagoya quoi. Mais a tɛ ka sɔn k'o temps de di ne ma quoi ne n'a jɔlen ne mana jɔ kuma o kuma ko ne b'a lafaamuya n ko ko la i b'a dɔn cɛ yɛrɛ bɛ ka ne k'a filan yɛrɛ de quoi a bɛ ka n k'a faden de fana quoi ne b'a lajɔ ko n bɛ kuma fɛ a bɛ van ta a bɛ kuma na sugu dɔ fɔ f'a b'i tɛgɛ seri ne ma kuma caman yɛrɛ bɛ kɛ ne b'a essayer n ko ne bɛ s'a ma mais i b'a dɔn fɛn dɔ bɛ yen quoi ala yɛrɛ kɛlen don k'o da mɔgɔw bɔgɔ la quoi ko b'i ni cɛw cɛ wallahi billahi n'i y'a essayer k'i bɛ ko na sugu dɔ k'a la tin dɔ bɛ na ɲɔgɔn cɛ quoi sinon ne ni ye o ye ne ni jo bɛ ka taa la ma ne b'a essayer n ko ne b'a bugɔ kuma o kuma fɛn e cɛ. Nka cɛ n'o de f'i ɲɛna bɔgɔli tɛ nin réglé yɛrɛ de
Ayi bon ne de ayi mais e m'a fɔ ne ɲɛna ka ban n'a ɲɛf'i ɲɛna bon e fɛnɛ y'a to ne ma an m'a régler quoi kɛlɛ t'a la foyi t'a la wa a bɛ sɔn diyagoya quoi est ce que y'a faamu n y'a faamu mais ne bɛ don bitigi la ka bɔ quoi ok basi t'a la sinon ka cɛ nin diyara n ye walayi i y'a fɔ cogo min na an b'a kɛ ten a ma ouais i bɛ hakili to n na a ma ok Bonsoir. Bonsoir. Monsieur, Oui. vous allez bien? Ça va, alhamdoulilah. Somɔgɔw bɛ di? Baasi foyi tɛ. Kɔri baasi tɛ yen? Nba. An b'a. Aw yɛrɛ dun? Baasi foyi tɛ yen. Frère, ça va? Ça va. Kɔni baasi t'i la? Baasi foyi tɛ. Alhamdoulilah. Attends. Prends place. Ici. Voilà. Aïe. Voilà. Maintenant, installez-vous. Ah. Mais dis dɔ d'aw ma. Non, ça va. Ça Djibo va? gagne. Ok. Somɔgɔw bɛ di? Baasi foyi tɛ yen. Kɔri baasi tɛ yen? Wa. An b'a. Ne ma se k'aw dɔn dɛ. A bɛ se ka aw yɛrɛ fɔ? Ouais, c'est vrai, i tɛ anw dɔn. Nka n b'a dɔn i ye yan dutigi ye kɔni. Effectivement. Ne de ye yan dutigi ye. Ça tombe bien. An mago tun bɛ Tisha de la. Tisha bɔlen de don. Mais cikan jumɛn de bɛ yen? Ok, baasi tɛ. Tisha cɛlakaw de y'anw ye. Komi nin waati laban in na kow cayala a cɛ yɛrɛ de sigilen filɛ nin ye bon i b'a dɔn furu mana kɛ cogo o cogo furu kuma camanw tɛ ban a fɔ ɲɔgɔn kɔw tɛ ban donc u fɔra ɲɔgɔn kɔ dɔɔni a ma ɲɛ Tisha y'a ka minɛnw cɛ ka na aw fɛ yan donc an y'a décidé wulada in na ka na pour que an bɛ se ka fɔ ka bɛn k'a la cogo min na a bɛ se ka segin ka taa a ka cɛlasigi la o de y'an sekun ye ma. Ah, ok. N ye kɔrɔfɔ faamuya. Maaw ko aw de ye Tisha cɛlakaw ye. Oui. N terikɛ, aw t'a dɔn k'aw ye mɔgɔlankolon de ye. Aw ye ɲɔgɔnna mɔgɔlankolon yɛrɛ de tɛ yen. Tisha ɲɔgɔnna muso ɲuman lajɛ. Nin bɛ kɛ cɛ jumɛn de bara n'i bɛ tila ka taa a ni siri ka d'a kun. Aw t'a dɔn k'a fɔ ko Tisha ka kan ka nɛgɛ de wa? Aw bɛ se ka kɛ cogo di ka bila aw ka responsabilité kɔrɔ? Tisha kɔni bɛ ne fɛ yan mais n bɛ kuma kelen fɔ aw ye ne ma da la n'a bɛ sɔn ka bɔ ne fɛ yan nɔ ka taa sigi ni jahanama in kɔnɔ parce que aw tɛ responsable ye aw tɛ muso valeur dɔn wa aw tɛ muso bonya. Kɔrɔfɔ ɲɛna an y'i ka kuma faamu mais a mana kɛ cogo o cogo anw bɛɛ ye cɛw de ye anw cɛ dama de bɛ yan donc an bɛɛ ye musotigiw de ye denbaya de b'an bɛɛ bolo ko mana gɛlɛya cogo o cogo cɛw yɛrɛ dama kan ka bɛn fɔ la an kan ka se ka ɲɔgɔn faamu joona an ye e yɛrɛ sɔrɔ yan a kɔni diyara an ye vraiment sabula depuis an y'a dɔn k'a fɔ ko in bɛna nɔgɔya i ye fɛn fɛn fɔ i ta bɛɛ ye tiɲɛ ye mais e kɔni b'a dɔn muso marali ma nɔgɔ musow ka kow ka ca dɔɔni o ye tiɲɛ ye i bɔra ka min fɔ nin ye tiɲɛ yɛrɛ de ye mais cɛ sɛbɛlama bɛɛ ka kan ka se ka muso mara surtout ni muso dawulama ɲɔgɔn na n'i ye Tisha bɔlen aw fɛ ka na yan nɔ a b'a dɔn k'a fɔ k'a ka hɛrɛ t'aw bara. ayi n cɛ kana n'o fɔ. mais n bɛ ka tiɲɛ de fɔ e ko e y'a cɛ terikɛ ye de e k'a cɛ lajɛ e yɛrɛ ka nin lajɛ nin bɛ se ka muso jumɛn de mara bon n ka cɛ n bɛ kuma kelen f'i ye n'i ma nin nɔfɛ yala dabila i bɛ k'a ɲɔgɔnna ye. kɔrɔ n bɛ deli an tɛ yan o kama anw nana de an bɛ se ka solution sɔrɔ cogo min na an n'an muso bɛ se ka ɲɛ a la cogo min na n'a y'a sɔrɔ an bɛ se ka an nakun ɲɛnabɔ ne terikɛ de don a m'a fɔ k'a t'a muso fɛ ne b'a dɔn a bɛ Tisha fɛ très bien mais ɲɛnamaya ko bi ka di sini man di don bɛɛ tɛ se ka kɛ dibara ye donc an bɛ se ka solution min sɔrɔ a la i bɛ se k'anw dɛmɛ cogo min na ka Tisha n'a hakili yira ɲɔgɔn na a bɛ se ka segin a ka cɛlasigi la cogo min na an nakun ye yan o de ye. n ye kɔrɔfɔ faamuya nka n tɛ se k'a di kunsigi yɛrɛ kɔ ne tɛ foyi ye Tisha grande sœur cɛ kɔ ne y'a kɔrɔmuso cɛ de ye
n bɛ ko kelen fɔ aw ye ka gɛlɛya ne ma da la cogo si la ni Tisha bɛna sɔn ka taa aw ka nin furu in na hali aw ka jɛ aw kɔ siɲɛ kelen o de da ka d'aw la mais n'a yɛrɛ nana an b'a kuma kɛ. ok Sumi ma kɔrɔfɔ mɛn problème t'a la komi i y'a fɔ cogo min na kun tɛ se ka di kuntigi kɔ donc an bɛ sira ɲini après an bɛ tila ka segin ka na. ok problème foyi t'a la sira b'aw bolo. ok i ni baraji. ça va. merci bien. pas de quoi. bonne soirée. merci à vous pareillement. oh I ma chérie. on nana mun na yan nɔ ça va an fo fɔlɔ sa an nana mun na yan cogo di o tuma an man ka na yan. oui ça va ko bɛ cogo di. ko tɛ cogo la baasi t'i la kɔni. baasi foyi tɛ yen nous on est là ça vaut 3 heures an bɛ k'i kɔnɔ ka segin i tɛ ka na. aw bɛ ka ne kɔnɔ mun na an mago de tun b'i la. Jazu kana to ka na ni mɔgɔ sugu dɔw ye yan quoi i bonyaba de bɛ yɔrɔ la Tisha ne b'a dɔn k'a fɔ i dusu bɔlen don mais il est temps que an ka kow bila en place faut que an ka kuma de ne b'i deli an ka taa an k'an sigi an ka kuma quoi. han e ko mun an ka taa an k'an sigi an ka kuma quoi. Jazu ne bɔtɔ filɛ dugu kɔnɔ sisan n sɛgɛnnenba de don wa n kunkolo sufɛlen don kuma caman yɛrɛ de nege fosi tɛ n na a ye taa kɔfɛ m'aw wele. Tisha kana n'a kɛ ten dɛ an tɛ se ka nin ko in to tan donc il est temps que i ka segin i ka t'i ka furu la. Jazu o ye sogo ka baara de kana miiri o la yɛrɛ e de b'o fɔ ne ɲɛna sinon mɔgɔ dɔw tɛ sɔn k'u jɔ k'u b'o fɔ ne ɲɛna yɛrɛ. ma chérie e kɔni tɛna fɔ k'i b'i ban ne fana bolo. ne y'o de fɔ Jazu depuis kuma daminɛ e bonyaba de bɛ ne yɔrɔ la ne tɛ fɛ yɛrɛ ni kuma fasugu ka don an cɛ quoi walayi ne mɔlɛ e ma trop donc ko bɛ yɔrɔ min na kɛ a ye taa wa kɔfɛ an bɛ kuma kɔfɛ n b'i wele. i ko ten dɛ. awɔ. problème t'a la. ok aw k'an bɛn. Arrête au redor. Ça va? Ça va. Quand même. Quand fais-tu? Tu es forme là? Eh? Voilà. Il est fait Camille de Manu. Non, il est good man already. Eh? Hop! Non, il est classé already. Eh? Tu vas donner il y a pour le jarani quoi. Eh? Au matin? Eh joli à mature, nous on a musulman, il va bien calme. Il forme na turu, il est de nega jaringa che, machwa. Bicho, ou daga du gulam. Non, ma chérie, au temps quoi. Depuis ne wolola, ne musoma deli ka kɛ ɲɔgɔn fɛ. Wa ne bɛ fɛ a ka fɔlɔ la quoi. E bolo ko hali ne ko ko e ni mɔgɔ delila yen nɔfɛ ko ne bɛna bɛɛ ye la dɛ. Walayi n bɛ sɛbɛ de la walayi. Kana walayi kale sa. Ni ne man kale e tɛna dan ne nɔ o de y'a to n ye n kale. Ok, faut pas te ɲamɛ. An ka ɲɔgɔn ɲininka e yɛrɛ bɛ mun baara la fɔlɔ? Non, ne ye businessman kɛla de ye. O yɛrɛ mun baara fashion ye dɛ. Non, milieu kɔnɔna kow de quoi. Est-ce que i b'a choix? Ok, faut pas te ɲamɛ. Ne yɛrɛ peresilen don ne kan ka taa wa? Ok, a ma kɛ ten. Eh, siyan plan bɛɛ bɛ yan. Eh, dɔgɔ, na, plan bɛɛ bɛ yan. Mun bɛ yen sisan ya? E bɛ ka mun fɔ ne? Ne bɛ ka mun fɔ a bɛ ɲɛ sira la. A bɛ ɲɛ sira la kɛ. E t'a dɔn ko ne ka dɔgɔ de ta hali ni mɔgɔ m'u fɛ e kan k'o dɔn. E bɛ go ɲuman yan ko ne ka dɔgɔ tɛ min yan. Ne b'o dɔn cogo di? Ne delila. Dɔgɔ fana b'i jɔ k'a lamɛn mun na ne ye mun fɛ yen? Ne fana tun t'a dɔn k'e terikɛ de. I bɔ n da la dɛ sunguruba kɔrɔ ye. Hali ni mɔgɔ wɛrɛ de e bɛ sɔn ka jouer i bɛ jouer a la yɛrɛ yan'a ka jouer la. Ya ka n'o fɔ a ma dɛ, e b'o fɔ a ma o mun t'i na? bila paix la ne bɛ tila k'i ka compte régler dɔgɔ a bila ka bɔ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɔfɛ. Yafa n ma sa. K'a yafa e ma den mais a bila ka bɔ an bɛ tila ka ɲɔgɔn sɔrɔ parce que e ta bɛ ka kɛ min ye fɔ ne k'a gérer ka ɲɛ de quoi. O mot ni la sira e sɔnna o la ni fana bɛ k'i ta ta a bila i ka bɔ yan. Siyan a bɛɛ ni ba cɛ ni ne ma mugu ci i la k'e labɔ gɛn kɔnɔ i t'a dɔn wa nin ye terrain faralen de i kana tugu n kɔ bilen dɛ. N tɛ fanga k'a ye bilen yɛrɛ de i y'a mɛn n ka nin ye n ka terrain kɔnɔ yɛrɛ de. E bɛ se ne la kɔrɔlen nin. I cɛ o ye kuma yɛrɛ yɛrɛ. N'a ka di an ka wuli i kun t'i ta kɛ den ɲɛkɔrɔ quoi. E ka kɛlɛ bɛ kɛ fɛɛrɛ de la kɛlɛ n ma choix n yɛrɛ filɛ position na n tɛ se ka kɛlɛ kɛ bi mais o tɛ fugariya kan. e ta i bɛ gɛn k'i bila walima i bɛ sa o dɔrɔn choix dɔrɔn a banna. E ni ne bɛɛ b'a dɔn mɔgɔ min bɛ gɛn k'i bila fa de b'e la.